Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bi tɛmɛ sɛnden fiɲɛ suru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين بل والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ni waati in na aw sogolen bɛ aw ka radio Mandela radio chaîne 2 ni jumadon ba in kɔnɔ ne ka dɔ ka fɔ min ye septembre kalo ye an b'ale tile 6 la bi san 2024 waati na min ye rabiul awwal n'an ko ma ko dɔnba kalo ale tile 2 bi san 1400 san 46 ala kira sallallahu alaihi wasallam bɔli makani ka taa madina o yira san ye ara ulama fi din wal haya don wa kana dine la ani awre ka damadiya tabulu nyuma ka ka fanga kene sigira ni kene banyi ka ka mam bismillah o yampon make ani an karamo ndangalo no imam Masri baba sila miye san fili juma misri baye aleye wal mamye anye imam Masri baba sila anye ya bismillah radio chaîne 2 kan ni don bayna sabu an bela jilim baro ka fo an yingira kalu belebele kan wal makalu belebele yingira nga no o ye kalu mi am se ka fo o ye shahr dhikra maulid rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala ye danfɛn min ni a y'a fisaya ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan n'a y'o kɛ adamaden n'o alakira sallallahu alaihi wasallam nin kalo in ɲɔgɔnna dɔ de la ale nana diɲɛ kɔnɔna na o kumana ni waati ninnu sera a ka kan hakilijigin bolo ma an ka dɔnnibagaw wele nin cɛba in u ka fɛn fɔ a la fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ n'o b'an nisɔndiya n'o bɛ waati dumanw tɛmɛ an kan nin sanga ninnu kɔnɔna na o de kun kɔnɔna na sa Ustaz Masiri Bawasila ale bɛ an bolo aw ka radio Mali kɔnɔna na bi juma in na n'o ye radio chaîne 2 Ustaz Sila assalamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fɔ n y'a fɔ cogo min na sigi bɛna munun fɛn min kan a bɛna munun alakira sallallahu alaihi wasallam de kan a bɛna kuma fɛn min kan o ye a ka ɲɛnɛmaya dɔ ye ina fɔ n yɛrɛ a fɔ cogo min na maabaw tariku tɛmɛna ka kuma maaba caman ka diɲɛ kɔnɔna na nka alakira sallallahu alaihi wasallam n'i ye maaba ninnu lajɛ ale yɛrɛ de ye o plafond ɲɛmaaba ye sabu ale ye personnalité kelen min ni dɔnnibagaw ye a ka ko bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ni ka a fɛsɛ a ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen o kumana o la an bɛ dɔn de bɔ ale ka hayatu la ne ka radio mɔgɔ bolo sa o ye Mali kansa ye o kumana Ustaz Sila ni ye limanajɛkulu fɔ radio chaîne 2 kan waati na an bɛ kuma di ma inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر الهداية كوكب العناية ربانية مصباح رحمة المرسلة شمس الدين الإسلام من تولاه مولاه بالحفظ والحماية ورعاية السرمدية وأعلى مقامه فوق كل مقام وفضله على الأنبياء والمرسلين ذوي المراتب العالية فكان للأولين مبدأ وللآخرين كتاما الحمد لله ما ألفو كعلى بركة داك تغنيني أف نين أو بلاجدي على كأنكشي كبوشيتان تورما أمي مسابي أما تنو نوي الله سبحانه وتعالى لا لا بلا أيانصر الله لا ولا لا ما على تنو لا ينصر النغيا لا كل جدي يا ينصر جليا وقتي فننا أما فو الحمد لله رب العالمين جون بتسكن كده أمي صلي تاما نكسي تاما أموني نبي مولا بلي بلي
danfɛn min n'Ala subhanahu wa ta'ala ye a kanu ni ka fisaya ka tɛmɛ danfɛn tɔ bɛɛ lajɛlen kan n'o ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam diɲɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ o bɛ alakira o b'ale kanu de la o de la Buni Muhibitigi ko a ko kalbun ahabbahu haramun alayhi nar a m'a fɔ ni mɔgɔ min selila a m'a fɔ ni suna a m'a fɔ ko ni hijira a ko dusukun min ni alakira kanu dɔrɔn Ala ko k'a ye jahanɛmɛ tasuma a ye haramuya ka bɔ o ma. Allahu akbar. Seydil Bashari ale de kɛra sababu ye ka diɲɛ bɔ gɛlɛya la n'a ka kumakanw faamuyara parce que Ala y'a fɔ ale de ma a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin a ko Muhamadu i cira de mɔsɔn danfɛn bɛɛ lajɛlen ka se ka hinɛ sɔrɔ o kira ba in n'ale de kɛra alhamdulillahi diɲɛ sababu ye ale de kɛra lahara sababu ye an ka se ka Ala yɛrɛ dɔn Ala y'o sababu don alakira de la sallallahu alaihi wasallam n'o ka don sera n'o ka kalo sera mɔgɔw kan ka bɔ a kalama wa zakirhum bi ayamillah Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a ka kira fɛn fɛn tɛmɛna a ko a y'aw manton a y'u hakili jigin Ala ka donbaw na anw ye alakira manton de a ka kan ni mawludu kalo n'a jɔra silamɛw ka bɔ a kalama a ka kan ni mawludu sera silamɛw k'a dɔn an bɛ wagati min na ani an bɛ kalo min fɛnɛ la mawludutigi yɛrɛ n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ye jɔn ye o de la Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ yɔrɔ dɔ la a ko yanni k'ale bato k'i k'a dɔn fɔlɔ voilà donc an kan ka alakira de dɔn silamɛw n'anw y'a dɔn an kan ka dɔnniya fɛnɛ yira mɔgɔ wɛrɛw la u ka se k'a kanu i y'a faamu donc alakira Ala ko arifuni qabla an ta'buduni a ye n dɔn fɔlɔ yanni alakira fɛnɛ mawludu yanni an k'a kɛ mawludutigi yɛrɛ ye jɔn ye ale ye mun de fɔ an ye mawludu kan ka kɛ cogo di voilà donc n'o dɔnna donc baara bɛ nɔgɔya an ka laɲini a bɛ sɔrɔ donc alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya kɛra hɛrɛ de ye ale ka ɲɛnamaya san 60 ani san 3 a san kelen bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ san ye a kalo kelen bɛɛ lajɛlen kɛra kalo hɛrɛmaw ye a tile kelen bɛɛ lajɛlen kɛra tile hɛrɛmaw de ye a wagati bɛɛ a n'a ɛri bɛɛ a n'a sekɔni bɛɛ a si ma tɛmɛ dugukolo sanfɛ san 60 ni san 3 kɔnɔ fo Ala ye hɛrɛ dɔ jigin alakira sababu la sallallahu alaihi wasallam o de la a ko kuranɛ kɔnɔ a ko ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim kira dɔw tɛmɛna wa Ala ye lazaba jigin olu mantonw kan mais a ye layidu di alakira ma ko Muhamadu k'i manton madama e b'u cɛ la ni Ala tɛ ko gɛlɛn s'u ma yɔrɔ dɔ la a nana fɔ wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun a ko Muhamadu madama i manton m'a fɔ astaghfirullah jɔn astaghfirullah fa ye alakira rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko madama i manton b'o fɔ a ko ne tɛ lazaba s'u ma o kuma e ye min fɔ nin ye o manton tɛmɛnenw na i b'a sɔrɔ n'u tun ye donna Allahu taala gasi la ni u ka kiraw wele ni u ma ka kumakan lamɛn Ala tun bɛ ɲan ka taa se u ma ma hadrati rasulihim ka sɔrɔ u ka kira b'u cɛ mais a ye layidu di mɔgɔw ma en tant que kɔni b'u cɛ la ne t'o kɛ hali n'u ma ɲuman kɛ Allahu akbar en tant que b'u cɛ la hali n'u ma ɲuman kɛ ne Ala tɛ ko gɛlɛn s'u ma Allahu akbar a ko i taalen fɛnɛ kɔfɛ hali ni mɔgɔ damadɔ sɔrɔ la minnu bɛ to k'a fɔ astaghfirullah ne Ala ka lazaba tɛ na Allahu akbar donc o kɛra jɔn kosɔn rasulullah alakira sallallahu alaihi wasallam ale de ye alisilamɛya shamsuddin al-islam parce que ni ye silamɛya ta k'a lajɛ a bɛ ko mɔgɔ kɔnɔ k'a daminɛna alakira ka wagati de la silamɛya daminɛna kabini an fa Adama na inna diina indallahi al-islam kira o kira cira a bɛɛ cira ni silamɛya de diinɛ fila mana dugukolo sanfɛ kira de taalen kɔfɛ a kɔfɛ mɔgɔw olu bɛ se ka tɔgɔ wɛrɛ di diinɛ ma n'o tɛ silamɛ de don kira fɔlɔ min cira n'o ye nabila ye Nuhu ye la ilaha illallah a cira n'o de ye wa anna Nuha rasulullah Nuhu kɔfɛ minnu nana a bɛɛ cira ni la ilaha illallah de bon alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ dafalen dira ale de ma la ilaha illallah a dafalen dira alakira de ma sallallahu alaihi wasallam a ko n'ale nana a fɔra kiraw ye ni aw tile ni rasulullah tile bɛnna nabiyu rahma nabiyu tawba harisun alaykum alumun shahirun shahidun mashhudun bashirun mubashirun nazirun nurun sirajun misbahun hudan mahdiyun munirun madun bɛ alakira tɔgɔ Ala ye kangari da kira fɛn fɛn a k'i taatɔ filɛ dɛ ni Muhamadu tile bɛnna baara jɔ ka to ka dɔn fɛ i ka mission jɔ i ka to a kɔ kira fɛn fɛn a bɛɛ cira n'o ye a ko a ka bonya a ka nabi ɲumanya a n'a ka kiraya a sababu ye nin de
sallallahu alaihi ni wasallam nin bɛ yen nɔ a tɛ kira ye dɛ ni nin bɛ yen a tɛ nabi ɲuman ye aw fɛn fɛn cira a bɛɛ bɛ ka taa nin ka ci de bila an ɲɛ yan'a ka na awɔ donc o de la Alahu subhanahu wa ta'ala n'a ko annabiyu walima n'a fɔra n'a nana n'a ye nakira la dɔrɔn alakira don awɔ mais n'a bɛna maarifa la dɔrɔn a bɛ kira dɔ tɔgɔ fɔ ka d'a kan nabila Ibrahim mais n'a fɔra ko nabiyun dɔrɔn a b'a fɔ ko Muhammad de don sallallahu alaihi wasallam donc ale de ye diinɛ ale de y'a tile den ye man tawallahu maulahu bil hifzi awɔ n y'o de f'i ye n ko mɔgɔ dɔw ka bonya de bonya dili o kɔfɛ de u bɛ dilan awɔ mais alakira ka bonya y'a sɔrɔ a dilannen don bonya nana o y'a sɔrɔ ale dafalen don ale dafalen don kira nabi ɲuman nana sɔrɔ alakira dafalen don sallallahu alaihi wasallam kiraya nana sɔrɔ a dafalen don alimamiya nana sɔrɔ a dafalen don farikolo la nin na jogo la fɛn o fɛn adamadenya fan bɛɛ lajɛlen ani tanga la i y'a faamu kira fɛn fɛn a bɛɛ talon na fo alakira sallallahu alaihi wasallam ala ma sɔn fiyewu lebu ko foyi ka bɔ a la mɔgɔ ka se ka kuma ala kuru ni alakira sɔrɔ n'i y'a ye mɔgɔ da dɔrɔn i t'a dɔn ni hali n'a kɛra hadisa i b'a sɔrɔ hadisa kɛzibu don dɔifu don parce que ala sɔnna taala ale y'a tanga de bil hifzi wal himaya wa riayati as-salmadiya awɔ bada tanga a b'o de kɔnɔ a ti jurumu ko kɛ a ti don jurumu ko la ale yɛrɛ k'a lajɛ ni aw bɛ ka kuma ala bɔkolow kan Ustaz Masire u b'a bɔkolow fɔ dɔnbagaw yɛrɛ b'o fɔ k'i b'a la kɛra mɔkɛ kɔrɔ i b'u jate ka taa fo 20 kɔ la mais i tɛ se ka tiɲɛ yɔrɔ sɔrɔ a si la ala y'a sani koyi u b'a fɔ de ma ko silsilatu as-sahabiya awɔ ala kɛra bɔkolo sanulama de warijɛ t'a la kuma tɛ kana se nɛgɛfin ma walima zira ma walima yiri la ko kɛ ka sanu nɔgɔ o t'a la a bɛɛ sanu lɛngɔ de ye silsilatu sahabiya de don i se k'i bolo si maa kelen na k'o cɛnɛ ko dɔ kɛ Muhammad bun Abdullah bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Abdul Manaf bun Kusay bun Kilab bun Murrata bun Mudrikata bun Ilyas bun Mudar u bɛɛ bɛ na bun Quraysh n'i y'a fɛn fɛn ka tariku lajɛ i y'a fɔ cogoya min na i b'a sɔrɔ a bɛɛ sanuyalen Allahu akbar Allahu akbar fo ka taa se Adnana ma ala de ye cɛ in labɛn ala de y'a labɛn Adnana o ye Ismaila denkɛ laban ye a bɛ tila ka yɛlɛ fo ka taa se Ismaila ma fo ka taa se Ibrahima ma n y'a bɔkolo ka taa fo ka taa se an fa Adama ma fo ka don nɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ o ye adamadenya bannen ye o tuma ala kira ta ma ban awɔ adamadenya b'i ban mais ala kira bi tɛmɛ nɔrɔ kɔnɔ awɔ sankolo bɔra a la dugukolo bɔra a la larisi bɔra a la kurusi bɔra a la lawhu bɔra a la kalamu bɔra a la nabi ɲumanw bɔra a la cidenw kira 313 u bɛɛ bɔra a la maa ɲumanw u bɛɛ bɔra ala kira la mais Ustaz Baba Sila est-ce que e yɛrɛ bɛ ka min fɔ kira la tan ani karamɔgɔbaw bɛ min fɔ a la n'o o y'an ka dɔnnibagabaw ka nɔw ye n'o ye dɔnni jɛtubabaw ye mais est-ce que adamaden bɛ ala kira yɛrɛ hakika dɔn wa est-ce que danfɛn b'ala kira hakika dɔn n'a yɛrɛ tɛ ayi wallahi yani a ka se anw ma dɔnnibaa minnu tɛmɛna olu ye min fɔ ani anw yɛrɛ bɛna min fɔ ani min bɛna fɔ anw kɔfɛ ani min bɛna fɔ fo ka taa se diɲɛ wuli ma a ko n'i y'o lajɛ alakira mankutu la a n'a jogo la a n'a ka kobaw la k'a bɛ n'a fɔ bajiba a fɛnsɛnnen ni kɔnɔni nana dakuru ɲɛ kelen t'a la o tɛ foyi b'o la minnu tɛmɛna olu ye min fɔ anw bɛna min fɔ minnu kɔfɛ kɔnɔni ye dakuru ɲɛ kelen min ta o bɛɛ b'o kɔnɔ baji tɔ ye alakira ye sallallahu alaihi wasallam amadu ngo awaisul karani nana don min na ka kira ka sahabaw sɔrɔ a y'u ɲininka ko jɔn ye alakira ye Musa baba dɔgɔnin ɲininka Masiri baba est-ce que e Musa baba ya ne na ye émission kɛ an y'a kɛ télé la an y'a kɛ radio la mais dɔ kana ne ɲininka ko e y'a ye wa awɔ parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ ye ka sɔrɔ i t'a dɔn quoi awɔ o ye tiɲɛ bon i t'a dɔn o ye awɔ a kumana nɔrɔ de kɔnɔ a ye kuma fɔ dɔrɔn sahabaw da denna u ma se k'a jaabi o ma se ka jaabi ayi o ko k'a bɛ se ka kɛ Seydina Ali ye o y'a ye u taara Ali wele ka na Ali ma se ka kuma Ali ko ka an t'a denmuso wele ne y'an ba Fatima u y'an ba Fatima wele ka na ko ale y'a fa ye siɲɛ kelen awɔ nin ye koba ye dɛ parce que ale k'o don ale y'a dɔn ko jaa k'ale fa tɛ adamaden ye
ayayi awo k'ale ala kira sallallahu alaihi wasallam a kunkolo bɛ fɔ lariso la a nɔrɔlama a sen bɛ taa sara ko diɲɛ b'a tɛgɛ kɔnɔ i b'a fɔ ko jebaloni a ko kɔfɛ ale ma ala kira o lahalaya la bilen a ko est-ce que k'ale y'a ye siɲɛ 2 Uwais al-Qarni awɔ nunu nɔrɔ kuma ye awɔ donc mɔgɔ f'i k'a dɔn de mɔgɔ yi ani mɔgɔ dɔn tɛ kelen an yɛrɛ b'a fɔ ten awɔ o ye tiɲɛ mais i m'a dɔn o ye tiɲɛ ye awɔ o de bɛ kalanden caman n'a karamɔgɔ cɛ kalanden caman bɛ yen a ye karamɔgɔ ye mais a m'a dɔn o bɛ seku n'a ka kalandenw cɛ kalanden caman bɛ yen u ye seku ye de mais u m'a dɔn mɔgɔ caman fana ni ala kira tile bɛnna u y'a ye mais u m'a dɔn minnu ye ala kira dɔn olu de kɛra sahabaw ye olu de y'a kanu olu y'a dɔn bon minnu y'a ye olu ma sɔn parce que olu y'a ye dɔrɔn ne ni Musa baba bɛɛ ye kelen adamaden don farafin don ne yɛrɛ ye farafin maliyɛn don ne yɛrɛ ye maliyɛn olu y'a dan wɔrɔ olu y'a ye o kɛra olu ka dɔnni da y'a o dɔnni ma bila mun minali ye donc i tɛ se k'a dɔn quoi o de la mɔgɔ hali ni n'a b'i jɛ a dɔn fɔlɔ kan'a ye quoi a dɔn n'i y'a dɔn ni n'a jɛra a ka jɛ bi mɛn ni donna mɔgɔ la ni teriya kɛra ni yeli ye a ti dɔn a teriya ti mɛn awɔ donc ale bi ala kira ma dɔn un savant américain ale ko ni ala kira dɔn na k'a ka kumakan dɔn kumakan kelen ko ni diɲɛ y'a dɔn seko ni kelen ko diɲɛ gɛlɛya bɛɛ bi ban wallahi un savant américain awɔ kan ka gɛlɛya bɛ ban awɔ kan ka gɛlɛya bɛɛ ban ko kɛlɛ tɛ kɛ diɲɛ na k'an tɛ ɲɔgɔn juguya ko hasidiya tɛ kɛ yen ko bɛɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ala kira ka kumakan dɔn na kumakan kelen seko ni kelen a m'o fɔ a kun fɛ dɛ a ye ala kira ka tariku de ɲini k'a dɔn a ka sɔrɔ ka nin kuma in fɔ parce que a ye fɛn min ye ala kira la a mankutu la a n'a jogo la a n'a ka lahalayaw la a muso minɛ cogo a den minɛ cogo a dumuni kɛ cogo a ji min cogo a taama cogo a sunɔgɔ cogo ale ye nin bɛɛ ɲɛɲini a b'i jama la o cogoya a n'a b'a kelen na o cogoya a ye nin bɛɛ ɲini ala kira la a ma defo foyi ye a y'a ka kumakanw fɛnɛ ta k'a jate minɛ a ko kuma a ko nin ye mɔgɔ min ye a ko nin tɛ kuma a kun fɛ dɛ e de bɛ se ka nkalon ta ka da la awɔ donc ala subhanahu wa ta'ala wa ala makamahu a y'ala kira jɔyɔrɔ a y'a kɔrɔta faw ka kulli makami jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen sanfɛ an bɛna kuma daminɛ yɛrɛ ko ala kira ye plafond de ye mun de bɛ plafond kɔfɛ n'o tɛ fɛn fɛ wala ale y'o ye ulul azmi cɛ 5 ale olu sanada ye ale olu sanadaw ye kira 25 de tɔgɔ fɔra kuranɛ kɔnɔ n'o tɛ kira yɛrɛ 313 ye awɔ mais 25 de fɔra anw ye kuranɛ kɔnɔ tilka hujjatina ataynaha ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha'u inna rabbaka hakimun alim ama nabila ibrahima fa wa habna lahu ishaqa wa yaquba o tɛ saba ye awɔ wa nuhan hadayna min qabli o tɛ naani wa min zuriyatihi a ko minnu bɔra nuhu na dawuda wa suleimana wa ayuba wa yusufa wa musa wa haruna wa kazalika nazil muhsinina wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyasa kullu min as-salihin wa ismaila wal yasa wa yunusa wa lutan kira 18 awɔ suratu an'am kɔnɔna awɔ an'am kɔnɔna la tilka hujjatuna ay 18 fo ye yɔrɔ kelen na awɔ 18 ni y'o bɔ 25 la a tɔw tɛ 7 ye o 7 i bɛn'o ɲini olu bɛɛ tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ adama bɛ yen idrisa bɛ yen shuaibu bɛ yen sɔlihu bɛ yen olu ma fɔ tilka hujjatuna ma fɔ ye awɔ i y'a faamu kana se hudu ma awɔ o tɛ 6 ye donc belebele yɛrɛ ni muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o y'a 7 ye donc 7 ani 18 25 awɔ donc o b'a yira k'a fɔ o 25 olu fana ka fisa ni 313 ye minhum man qasasna alayk wa minhum man lam nasus alayk a ko mɔgɔ b'u la an y'olu ko fɔ ye mɔgɔ b'olu la an ma foyi f'i ye awɔ mais a b'u bɛɛ dɔn awɔ i n'a fɔ yɛrɛ fɔ an ma fɔ annabi ummi a ma kalan maa fɛ sinon ala kɛra alamun nas mɔgɔ de m'a kalan awɔ alamun nas awɔ i y'a faamu o 25 fana la ala nana 5 ta wa tilka fɛn ulul azmi na awɔ o ye nuhu ibrahima musa isa muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o 5 fana na a nana 2 ta ibrahima
muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o ye demi finale finale nana kɛ alakira belebele yɛrɛ donc bonya o bonyatigi diinɛ kɔnɔ silamɛya kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ ka bonya bɛ bɔ alakira de la siga t'o la sallallahu alaihi wasallam wa fadalahu ala y'a fusaya alal anbiya wal mursalina nabi ɲuman 124 a ka fisa n'a bɛɛ kira 313 a ka fisa n'a bɛɛ a ka fisa n'a bɛɛ awɔ zawil maratibil aliya ni ko jɔyɔrɔ ko kiraya ni nabi ɲumanya jɔyɔrɔ dan ye voilà o jɔyɔrɔ dan ye olu ka kuntigi ouais jɔyɔrɔ dan ye kira nabi ɲuman ye awɔ i y'a faamu fɔlɔ mɔgɔw olu ka ko daminɛna ni alakira ye labana mɔgɔw olu ka ko labana ni alakira ye kana lil awwalina mabda'an wa lil akhirina i y'a faamu kitab ni ko ko diɲɛ daminɛ danfɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn dara alakira a ko danfɛn jumɛn bɛna laban alakira i y'a faamu parce que adam min nuri muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adama ye bonya sɔrɔ alakira nɔrɔ de don siga t'o la ni y'a ye e bɛ yeli kɛ alakira nɔrɔ de bɛ siga t'a la ni y'a ye ne bɛ fiɲɛ sama ni y'a ye ni nɛmɛ ka kuma alakira nɔrɔ de bɛ sallallahu alaihi wasallam kafiriya t'o la silamɛya t'o la awɔ o ye adamadenya yɛrɛ ta dolo ala de y'o kɛ an filɛ nin micro ni fɛn ninnu kuran a bɛɛ tɛ kuran de bolo voilà ni kuran tigɛra sisan an tɛ jɔ wa bon ni alakira nɔrɔ tigɛra sisan diɲɛ b'i jɔ ne tɛ yeli kɛ e tɛ yeli kɛ i tɛ mɛnni kɛ ne tɛ tagama ne tɛ kuma i y'a faamu donc alakira nɔrɔ o de b'an na a bɛ n'a fɔ apɛrɛw bɛ dilan ni fɛn dɔ de ye ne kɔni t'a tɔgɔ dɔn awɔ tubabukan na awɔ alakira y'o de ye awɔ donc n'o donna appareil min na dɔw b'a fɔ ko jama don dɔw b'a ko jama tɛ dɔw b'a ko sanu don dɔw b'a ko sanu tɛ fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ bɛ marché ni fɛnnin dɔ de ye bon adamadenya fana bɛ marché bi nuri muhammad sallallahu alaihi wasallam ni alakira nɔrɔ de an dama dara ka surunya bɛɛ dafa alakira muhammadu surunya de la i y'a faamu a dalen de tora ten a tɛ ka lamaga ala nana alakira nɔrɔ de don a la o kɛlen adama lamagara a sera ka kuma a sera ka wuli k'i sigi a ye yeli kɛ a y'a bolo ta a y'a sen ta ala ye dɔɔnin bɛɛ d'a ma voilà إذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم o kɛra ni alakira nɔrɔ de donni a la wa allama adama al-asmaa kullaha bon o kɛra ni alakira nɔrɔ de sallallahu alaihi wasallam alakira nɔrɔ bon mɔgɔ min y'o ye est ce que mɔgɔ bɛ se k'o kalan ni mɔgɔ tun ye alakira kalan an bɛ ban a la o anw tɛ sɔn a ye o de la ala ko ko nabi l'ummi awɔ parce que a mana fɔ kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo la peut-être a ye kalan dɔ sɔrɔ karisa bolo a yɛrɛ y'o kalan a y'o déformer k'o dilan a yɛrɛ k'o kɛ taasira dɔ ye voilà oui o ye min fɔ al-falasifa al-européen i ye min fɔ o kelen don quoi savant minnu bɛ occident ni fɛn ninnu u b'o de fɔ quoi u bɛ kabakoya n'u ye recherche kɛ ala kɛra ka sɔrɔ sa n'u ye recherche kɛ mais u b'a fɔ ko bon nin tun bɛ jaziratul arab bon ni sahara kɔnɔna in na kalayɔrɔba tɛ yen ji de bɛ yɔrɔw ni fɛnw na ten a ma taa kalayɔrɔ la a ma taa yɔrɔ si mais n'u y'a ka hadisaw ni fɛnw lajɛ u b'a fɔ nin kuma min filɛ nin ye adamaden gansan tɛ se ka nin fɔ bada wayi adamaden gansan tɛ se ka nin fɔ mɔgɔ min ma baji t'a ka dugu la o kana ji ko kuma kibaruya fɔ قالوا إنما يعلمه بشر الله بقول لسان الذي يلودين إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين ebe kan wɛrɛ de fɔ ko ne de ye kalan ko musa e de ye ne kalan ne tɛ ka kan mɛn e bɛ ne kalan cogo di ala y'o de kɛ k'o jɛ a ko adamaden de bɛ k'a kalan bon aw bɛ ka mɔgɔ min fɔ k'o bɛ ka ala kira kalan i y'a faamu yulhudina ilayhi o bɛ kan wɛrɛ de fɔ bon ala kira dun ka kumakan ye arabukan de donc ala y'o de f'u ye donc ni i ye ko daminɛ dɔrɔn ala kira de bɛ sanfɛ awɔ ko bɛna laban ala kira de la awɔ a daminɛna n'a ye a bɛ laban n'a ye awwalu ma khalaqahu Allah ala ye fɛn fɔlɔ min da nuru muhammad sallallahu alaihi wasallam o y'a sɔrɔ foyi tɛ yen sankolo tɛ yen dugukolo tɛ yen
parce que dɔw bɛna fɔ ko ala bɛ sanfɛ de ala de ye sanfɛla da dɔw b'a fɔ a bɛ duguma ala de ye dugumana da ko ala bɛ diɲɛ na ala de ye diɲɛ da ala bɛ lahara ala de ye lahara da donc n'an donna o babu kɔnɔ ka dun dɛ ni nɔrɔ b'i labɔ i bɛ tɔgɔ dɔn voilà ala bɛ yen ka sɔrɔ sankolo tɛ yen ala bɛ yen ka sɔrɔ sanfɛla tɛ yen ka sɔrɔ dugumana tɛ yen awɔ o de la ko Allah ko kamana gan masa a ye alakira nɔrɔ de fɔlɔ da sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu donc alakira nɔrɔ o tuma sankolo ani dugukolo ani larusi ani kurusiyo ani kalamu ani lawhu ani malaikatu ani janu ani insu hayawanatu jamaatatu albiharu waljibalu warre awɔ nin bɛɛ bɔra alakira nɔrɔ de fo kana se adamaden yɛrɛ ma donc an b'a fɔ ko mawulid an b'o fɔ ni mun ye kanu an b'a fɔ ni kanu de ye awɔ ne ko n ka cɛkɔrɔba Bangini i b'o fɔ ni pour que a ka se ka dɔn de k'a bonya i b'a fɛ k'a bonya de yira o awɔ n'o tɛ o t'e dala kuma ye awɔ i b'a fɛ k'a bonya de yira anw bɛ mawuludu de kɛ ne kɔni tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ne kɔni b'a kɛ ni ŋaniya min ye k'a yira ne tile ni alakira tile kun bɛnna ne kun bɛ kɛ sahaba ɲuman ye awɔ ne kun b'a dɛmɛ Baduru la n b'a dɛmɛ Huneyni na n b'a dɛmɛ Kandaku la Tabuki i b'a dɛmɛ o la ne kun bɛ tugu a kɔ nin bɛɛ la ne b'o fɔ ko de yira ala la ni mawuludu ye quoi k'i ni d'a ma k'i nafa d'a ma voilà a banna n bɛ ni d'a ma awɔ donc an bɛ mawuludu kɛ o de kama ala an kɔni ma kira ye sallallahu alaihi wasallam ala min nana famatina fi darayni bi ru'yatihi donc an fɛnɛ bɛ nin de yira ala la k'a kɛ dalu ye a yɛrɛ m'o fɔ ka kumakan dɔw la k'a fɔ ko ale kanuɲɔgɔn ye maa dɔw ye sabaw bolo k'a bɛna fɔ ko olu a ko non aw tɛ mantonw dɔw bɛ na u ma ni alakira ye mais wallahi ahabuni aw yuhibunani u bɛna na n kanu cogo la o dun man ye o t'anw ye sa wa an bɛ mawuludi kɛnɛ ninnu sigi o de kama o de y'a kɛnɛ sigicogo ɲuman fana ye diɲɛ ɲini kana sɔrɔ a la هذا هو فو علم فو حكمة دكايالا ومن أوتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا ما هو من أوتى العلم كمن أوتى الحكمة دوني نكودون تكلم نالا يكودون الديما نو حكمة أكوا هربا دي ديما parce que valeur ga bon ateme doni ka ya fa ko dona be doni magay la doni magay bete ko doni ok il se la doni soro so ko don ti la wala ko don ti la dawo e ga doni ni ko don ta la ya na ga ke mo ma here sharan avec torodi yo ke sawo de ka fa ko don de be doni masri wala o de ba masri oui abana ni doni na fa kan fo minani ka so bo ko don de doni minani Allahu akbar dawo donc na ma bla ko na don valeur ta la quoi d'accord donc amé mawludu ke ne nindi mama ñini mawludu ke law fana fe ko mawludu ke o kana mo do ya ok dawo parce que ala kira mo ke sallallahu alaihi wasallam dawo ita ala kira ka hadisa shi taruku shi ma fo nu ye fen do dala de ka fa ay mo do wal ma ay mo do jaga la atake ay ala kira yɛrɛ lahala a n'a jogo n'i y'a ka mɔgɔ tubi ta i n'a fɔ misaliya la mɔgɔ kɛmɛ o mɔgɔ kɛmɛ 80 bɛɛ donna ni ala kira jogo yɛrɛ mais a ka kumakan tɛ parce que u y'a jogoya la oui i y'a faamu ni ala kira n'i y'a sigi ɲɔgɔn hali n'i tɛ silamɛ n'a ne fama n'u a bɛ t'i lajɛ Allahu akbar a y'o kɛ diinɛ dɔ mɔgɔ dɔ la o tubira o comportement kama o comportement kama oui o kuma a tɔɔrɔ de a kuma ala kira tɔɔrɔ de tun o don a bɛ ko dɔ kɛ ala kira la min b'a dusu kasi ala kira na tile dama dɔ kɛ ala kira ma ye ala kira y'a ɲininkali kɛ u y'a ka so yɔrɔ fɔ a ye a taara fo so kɔnɔ a fa n'a ba bɛ u yɛrɛ dabali banna mamadu bɛna mun ɲini anw fɛ yan an n'a tɛ diinɛ kelen na an n'a tɛ hakilina kelen na a juguya de banna a nana k'u den ɲininkali kɛ a ko a ka karisa dun ɛ ko i bɛna mun fɔ a ye a ye mun k'i la ayi a ko don o don an kun bɛ ɲɔgɔn ye a ko n ye tile 2 kɛ bi m'a ye nana lajɛ awɔ n'a y'a sɔrɔ mun de b'a la a y'a sɔrɔ a bananen don ala kira y'a salo ka dugawu k'a ye a kɛnɛyara
ale tubira fa tubira ba tubira du tubira bon m'a fɛ karamɔgɔw ka kɛ ten ni e yera dɔrɔn a ka dɔn ko silamɛ yɛrɛ yera hali ni ma kuma Allahu akbar an ka shekuw kun bɛ ten de an ka fɔlɔ ulama warasatul anbiya ye olu kun bɛ ten o de la kodɔnna dɔ ko fɔlɔ dɔnnibagaw kun bɛ u ɲɛ la ko minnu b'u ka wajilu lamɛn olu bɛ sunɔgɔ la donc mɔgɔ min b'a ɲɛ la ale bɛ se ka sunɔgɔbatɔ wuli a ko bi dɔnnibagaw olu bɛ sunɔgɔ la minnu bɛ wajilu lamɛn olu salen ko sunɔgɔbatɔ bɛ se ka su wuli o se ka kɛ voilà ni kuma ba ye dɛ kunu Bamakɔ lajɛ kɛ karamɔgɔ joli tun bɛ wajilu kɛ Bamakɔ a ma ca mais alhamdulillah n'anw bɛɛ ye dɔɔnin de sɔrɔ olu bolo mais bi an mɔgɔ joli karamɔgɔ joli bɛ Bamakɔ bi kunci t'a ban wajilikɛla joli bɛ yen kunci t'a ban wajilikɛla yɛrɛ bɛ nin ka caya bi ka tɛmɛ lamɛnnibaga mais foyi tɛ ka dilan Allahu akbar bon alakira ma dɔn foyi tɛ ka dilan donc adamaden fɛn de ye warasatul anbiya minnu fɔra bil ilmi tɛ o fo jogo de ka y'i la i y'a faamu fo a jogo de ka y'i la donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka nisɔndiya puis karamɔgɔ a y'aw jija hali bi an ka mɔgɔw bɔ dibi la quoi n'o tɛ u ma bɔ dɛ ayi u tɔ de bɛ ka curu i y'a faamu atamuruna nasa bil birri وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون يا أيها المعلم نفسه هل لنفسك كان ذات عليما تنهى الناس ولا تنتهي متى يلهك القوم يالك أي هجر السن أما تستحي تسين الحديد ولا تقطع إذا وافهم يا كذا يا كذا ala kira jogo kumeta ala kira aketa amu fo yela wele buye de ha wele bu baye ele be sira ni ma yira mo le ta ngaya fe akili ti la de karamo ele ba fo mo ya keta akana ninge ele pla go ke ero chefuye ha ako kuma jime mo laga to bi ku mo ke kumana ako muru dajalani e mamalo ya tasinu la hadida ede be nega udaja wala takta ere tsaka tgelege ede ba la kira fo mo ya la kira de jogo kelentela ati ka du kono ati kuma kana ati jugola ati dumine jugola ati fuila shetane wi ka mo flidi awo donc fanga mo anga mo la kununde anga na mo la fili o kuma no koro amen nunu kene munun sigi imam Masiri Babasila o koro an b'a sigi cɛ min ka kanu kama n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam il faut que ni an sigira a dala ni ani karamɔgɔ bɛ ka a waatiw k'olu ɲɛnamaya ni an bɛ wuli fo ani fɛn dɔ de ka wuli min b'a nafa voilà an kana taa kɛ sigili ye ten dɔrɔn ka wuli ten fɔlɔ kɛ kule ni fɛn dɔrɔn i y'a faamu mɔgɔw tɛ nafa foyi sɔrɔ a la ya ne tɛ an bɛ zikiri min filɛ nin ye anw bɛ fɛn min kɛ zikiri o tɛ zikiri ye o awɔ tatma'innul qulub bi zikrillah jɔn y'o fɔ Allah e b'a dɔn ka tɛmɛ ala kan ayi ala bi zikrillah tatma'innul qulub a ye zikiri fɔ mɔgɔw ye o fɔla mawludu bɛɛ tun ye zikiriw de ye u bɛ alakira majamu tanunkanw a dɔw fɛ kif wasma azikra man anwaruhu lam'ati fil kainati ka shamsi sama tal'at awɔ n'a kun fɔra dɔrɔn mɔgɔw yɛrɛ dusukun b'a minɛ quoi hali an ka duba minnu bɛ Bamakɔ n'o ye karamɔgɔ dubaw ye kɔrɔlenbaw ye ni kalo in n'a jɔra dɔrɔn u bɛ maduw dali daminɛ fo ka taa se a don wɛrɛ ma. Kun tɛ kɛ o. Ayi ayi. Yaba u bɛ buni muhibu ninnu boli de ka ni kurudaw. Oui. Fo f'i sigilen min yɛrɛ. Halisa bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la. Hali bi yɔrɔ damadɔ bɛ yen nɔ n yɛrɛ karamɔgɔ fɛ yen a bɛ kɛ yen kabini mawuludu kalo mana jɔ an yɛrɛ bɛ taa assister Sumala Darame. Fo ka taa se mawuludu don ma o don u bɛ buni muhibu jigin u bɛ buruda jigin. Darame yɛrɛ ka wagati la hali n'a ma dafa a bɛ tila ka don kelen kɛrɛnkɛrɛn a yɛrɛ bɛ wari bɔ a yɛrɛ kun ka saga san k'a don furu la a b'a ko kalanden a ye na buni muhibu tɔ laban a ye na buruda tɔ laban. حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم محمد بن مهيب ani Sheikhu Fazazi olu de nana ne ninnu
Muhammad bin Muhayyib ani Sheikh Fazazi olle tay woni mo hewi bon burta Muhammadul Busayri awo Muhammadul Busayri nunu shi mala kirai sallallahu alaihi wasallam da wala gra ga do mo gawde bina ago sa wonde na o munu me nyawa ngabi awte ndongu ago ndo mo gawde bina Muhammad bin Muhayyib an Sheikh Fazazi uyu minade ku sharia yira ku ka fagade no de kulu tuju ala kira kaburula adun sebene no ka bla no jora ala kira bi wula ala kira kuna ali wula ko jiye bi wuli Busayri ta Muhammad Busayri ale bana ala kira la de ay na folo tu tanu ka famau tanu ya famu ala kira ko me ama tanu furi fo ala kira ma doni mbala ni ya ye fa bi bire ni doni mais ala nana jarabi konna ina ala solla ka kala ago pour que ga boni jarabi konna la fi ka ala kira de tan asolla ka boni burda de wala oui awo abole ni burda musa baba kuma be tifo kana kan okay ala kira ko la note yani ganye ba chin okay o de la kuma do be no ama fo karamo yo kana fo kana kan wa wallahi okay o beta hikma ya kuma do de bete me karamo ni kalandinche ali fe min temena sahaba ni nyonje wajulu kuteo ni walanda de sirama iba fuyi ni walanda masama ni yake wajuli yani ka baraji soro ibi junumu ni soro bon mo min niveau ma seyaroma ni eyo faye abi échoué est-ce que abi moyen soro ayi asababu e join we aider ala kira ka ko do be no wa atifo micro la atifo war radio la atifo télé la atifo wajulu keneka ni kalande ni karama ka walanda de sirama iba fay ali usaz masri memi ala kira ka sababan ni am se ka fo ali ala kira ka hadisa ere chama mafle no ya Abu Hurairah ye ale ka kumakan do ako ko ala kira ye balan fila de dale ma donina balan fila ko balan kele basatuha ka yo balan kono fen ayo labo ayo ndi bawma ko balan kele ama songa foi boko na mo dailere ko ale baro ko na le o daile ko di ma ko ale kono flitke ya Abu Hurairah ta kuma yi jazakallahu khairan wallahi ye mi fo o do kuma kele kuma do be doni kuma yi awo ote wajulu kuma yi oui parce que akli bet se gamine ko sebe oui la ma vengo kunu wajulu kila ka nga choisir di am fa be flene am be ka nga former am ka nga choisir di yana nga sigi ka kuma mondo kuma mayne kama nango de ko femme ba demule fo kuma ale de ba bawul ni kuma na dro aban la kran gazerida man kazzaba aliya falyatabawwa maq'adahu minan nar mo ngalunda ne ala kira ku nyini fo kasoro ma fo kala rasulullah kasoro ma fo mutamidan awo kuma kigati sigero la be jano kono ali kana ke ka fo kibe li targhib au tarhib ali kana ke awo ni hadisa infami ali kana ke mais ça c'est là kuma ika kuma damnena ya ka fo ko ya ira ka fo ko modo be nu olu ye bonya soro wati mina wati de la iba soro ka ko be se ka la la be yelema peut-être ou se ko rebla mine su do kono no e clean mine ka soro avant ça c'était pas comme ça mais ala ka sallallahu alaihi wasallam ayeni kira ya ni nabiyo buya mi soro o bena wati mina wa soro kira kunye ma dafale bo yani ala kira ka révélation ka aye no wahyu na liaka bo kuma ne ba donga fo ala ka sunna la ayo ke kira munna boluci fuka se fo sambinanna absoro ka wahyu fenu tima mais kayfa kanat hayatuhu sallallahu alaihi wasallam qabla al-40 yani sambinani je kira ka nyene maya timena chugo mefe dafala yoro la mi fo ala kira sallallahu alaihi wasallam qabla 40 kana hayatuhu hayatan tayyiba yani ala kira shiga se sambinan ma asara ala kira ganyana maya dafara akula mo ko mel leçon era ta ala kira sallallahu alaihi wasallam odi la magan ka ko ma ko muhammadul amin
asura masambina nsoro awo amini beda ala kira togo ka kuma mina asura masambina nsoro awo ala ko ni a togo da ko Muhammad mais ka fo Muhammadul Amin olu amin fara awo Muhammadu dana ya mogo ay maganga wera de wo fama oui awo bo yana ka sambina ni fele soro u yi tamashin do yala ina fo i yere ni diun jati mine i b'a dɔn k'a fɔ den min bɛna kɛ i sago ye i b'a dɔn i denw cɛ la o. Allahu akbar. Awɔ. Jateminɛ fɛ. Awɔ. Bon mɔgɔw y'o taamasiyɛn dɔw jate minɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam ani denmisɛnnin tɔw tun tɛ kelen ye. Awɔ. Yɔrɔ u b'a fɔ ko mɔgɔw ka denmisɛnninya ko yafa bɛ k'i ma parce que a juguman de ka ca ka tɛmɛ a ɲuman kan. Oui. Mais Alakira tun tɛ juguman kɛ. hali n'a denmisɛnnin ɲɔgɔn bɛ kulonkɛ la an dala kuma tɛ a ka tɔɔrɔ tun tɛ se mɔgɔ ma ka fɔ an ka siɲɛ ta an ka ɲɔgɔn bi la an ka manamana kow kɛ ka baro ni fɛn ninnu kɛ ka kulonkɛni ninnu kɛ la o si ma ye Alakira la sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu kabini a bɛ san 4 ninnu na a n'a ba de taara n'o ye Aminata ye k'a bɛ taa a yira a bɛnkɛw la yɔrɔ rasulu yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam yana ale ka yani a ka bange fa fatura Abdullah awɔ san 4 fɛnɛ ba fatura san 6 mɔkɛ fatura donc a nana di a binakɛ de ma n'o ye Seydina Ali fa ye n'o ye Aba Tɔlibi o ni Abdulayi n'o ye Alakira fa ye u bi fa la u bi ba la a si san u nanen a taalen si min yɔrɔ la kabini a tatɔ la a bɛna taa dugu min na ja de tun bɛ yen kɔngɔ de tun bɛ yen mais u y'a ye Alakira mana tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ san min na binkɛnɛw bɛ falen Saadiya yɛrɛ ye hɛrɛ sɔrɔ Alakira sababu la a tatɔ la si min yɔrɔ la a ka si min muso yɛrɛ n'o ye Halima ye o n'a cɛ nana fali yɛrɛ min na o fali kun pasalen don u natɔ awɔ kabini Alakira yɛlɛn'a kan dɔrɔn alhamdulilayi ala ye kɔngɔ bɔ a la ka minɔgɔ bɔ a la k'a fɛrɛ bɔ fali kɛra fali tɔw cɛla i b'a ko so parce que Alakira yɛlɛn'a kan o y'a sɔrɔ a maa misɛnnilama don bon kabini o yɔrɔ la mɔgɔw bɛ ka taamasiyɛn jateminɛ a taara o si min na ka na tuguni Halima ma jɛ a kɔ a ye taali min kɛ o fɛnɛ na tuguni kabini a taara Halima ye fɛn dɔ de y'a la a nana ayiwa a ko a somɔgɔw ma an bɛnna ni hakɛ nin n ka sin d'a ma donc n ye sin d'a ma o la mais ne b'a ɲini aw fɛ hali bi n'a bɛ se ka den di ne ma an ka wagatinin kɛ n'a ye parce que n ye hɛrɛ sɔrɔ n'a ye dugu ye hɛrɛ sɔrɔ n'a ye mais olu yɛrɛ y'a faamu yɛlɛma min donna olu ka ɲɛnɛmaya cogo la hɛrɛ fu ni nɛɛmako nana u y'a dɔn k'a fɔ hadihi minhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bɔra Alakira de la kɛ parce que u tun tɛ nabi ɲumanya dɔn o wagati o mais u y'a dɔn ale de y'a sabu ye awɔ mais u tun tɛ kiraya fɛnɛ dɔn oui u kɔni ko ko bonya dɔ bɛ na mais u t'a dɔn bonya min don nin den kɔni tɛ den gansan ye awɔ parce que wagati nabimaw ka dɔgɔ arabu la oui awɔ dɔnnibagaw kɔni b'a fɔ an ye ko n'i ye nabiɲuman ninnu lajɛ ani kira ninnu ko 5 de ye arabu ye i y'a faamu bon olu tun t'a dɔn u kɔni ko dɔ kɔni bɛ yen mais minnu tun b'a dɔn o de tun ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye parce que a sɛbɛnnen don olu ka kitabu la awɔ kɛnu yastaftihuna awɔ o diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ni olu tun bɛ na taa ko ɲini u bɛ taa magankaw fɛ k'an y'a mɛn ko kira laban min na bɔ aw la o bonya kosɔn anw bɛna taa kɛlɛyɔrɔ la o tuma ko kira laban in bonya kosɔn Ala ka kɛlɛ diya an na walahi kɛlɛ tun bɛ diya u la Allahu akbar o y'a sɔrɔ Alakira yɛrɛ ma bange fɔlɔ awɔ a bangeni fɛ k'a to a ba dɛbɛ fɛnɛ la a ye kabako caman kɛ ani ba tun bɛ baro kɛ awɔ Aminata yɛrɛ ko ale ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ a ka kɔnɔmaya la Alakira la sallallahu alaihi wasallam ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ musow tɔw bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a m'a sɔrɔ
a ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a bangeni fɛnɛ a ma se ka mɔgɔ ma se k'a ye u ɲɛ bɛ nɔrɔ de la awɔ la ko kuma dɔw tɛ fɔ quoi ouais mais Oustaz Sylla i b'a ye arabuw ka ni laada in ye Halimatu Saadiya muso min ye ni ale sin di Alakira ma sallallahu alaihi wasallam ale ka dugu ye i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Saadiya ye Banu Saad bon a bɛ n'a fɔ Magan dafɛ dugu mɔgɔw nu tun bɛ bɔ yen waati dɔw sera u bɛna Magan yɛrɛ kɔnɔna na u bɛna denw nɔfɛ ka taa sin d'u ma mais pourquoi arabuw tun bɛ laada fana kɛ c'est à dire kana k'u denw di mɔgɔ wɛrɛ ka walima ka den ninnu bila ka taa sin di kɛ yɔrɔ wɛrɛ la allaitement kɛ yɔrɔ wɛrɛ la laada in kun ye mun ye laada in kun bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ o ye jogo de ye oui parce que o wagati jogo ɲuman de tun bɛ sɔrɔ burusi kɔnɔ o jɛ bon kan yɛrɛ k'a fɔ k'a ɲɛ a tun bɛ sɔrɔ e ma ala kun laada kun b'an yɛrɛ fɛ yan nɔ ni congé bilala an faw kun b'an bila ka taa burusi kɔnɔna la awɔ an bɛ taa an fasow la mais sisan o yɔrɔ o tiɲɛna ka tɛmɛ duguba kɔnɔna yɛrɛ kan o de la mɔgɔ tɛ taa bilen bon o laada o de tiɲɛna ka tɛmɛ o de fɛnɛ kun bɛ arabuw fɛ yen bi burusi kɔnɔna de tiɲɛna bi ka tɛmɛ duguba kɔnɔna kan n'o tɛ fɔlɔ burusi kɔnɔna de kun ka ɲi bon arabuw fɛnɛ fɛ yen burusi kɔnɔna de kun ka ɲi jogo ɲuman de bɛ sɔrɔ yen jogo ɲumanya bɛ yen kan ɲuman fɛnɛ bɛ sɔrɔ yen bon denmisɛnnin min fɛnɛ mana fiɲɛ ɲuman a b'o sama oui a tɛ kɛ fɔri ye awɔ baara bɛ yen oui parce que a bɛ bila gɛlɛya ko minnu na o b'a former merci oui donc u kun b'a kɛ o de kama donc ni o wagati sera dɔrɔn i y'a ye burusi kɔnɔ mɔgɔw kun bɛ taa dugubaw kɔnɔ u bɛ taa denw minɛ u b'a kɛ sara la kɛ awɔ u b'a kɛ sara de la u b'a kɛ sara la bon a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ fɛnɛ kun b'a la mais a belebele de kun ye nin non n'u ye belebelebaw ye o awɔ i y'a faamu parce que halisa arabuw fɛ yen nɔ arabumuso caman bɛ yen u tɛ sin di den ma oui halisa laada kelen kelenw bɛ yen awɔ o tuma u bɛ mɔgɔ de ɲini u bɛ sin d'a ma bon o t'a kɛ bɛɛ fɛnɛ ye oui awɔ a duw fɛnɛ jateminɛlen don c'est ça awɔ du minnu bɛ sin di denw ma bɛɛ kun tɛ dɛ du dɔw de kun choisilen don arabuw fɛ yen olu de dɔnnen don ni sin di ye a jogo b'u la a mara b'u la a fɛn bɛɛ b'u la oui awɔ n'o tɛ sinji a bɛ jogo yɛlɛma Allahu akbar awɔ sinji a bɛ jogo yɛlɛma parce que ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ n'i sigara i muso la k'i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini min bɛ se ka sin di den ma i b'a tigi sara wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum ala ko ten awɔ e yɛrɛ dɔw a bɛ se ka kɛ bana dɔ bɛ muso la walima a bɛ se ka kɛ jogo dɔ b'a la ni den nana si ma o jogo in kana na yɛlɛma den fɛ walima bana in kana na yɛlɛma den fɛ donc i bɛ muso wɛrɛ ɲini bana tɛ min na min jogo ka ɲi i bɛ t'i den d'a ma a bɛ sin d'a ma i y'a faamu oui bon wagati kodɔnw de tun bɛ yen foyi tun tɛ kɛ gansan tun bɛ kɛ sababu dɔw de la o de la olu fana tun bɛ na u nani alakira ye sallallahu alaihi wasallam alakira ka wagati la ala ye alakira garisɛgɛ don muso min na o de ye Halima ye a Saadiya awɔ i y'a faamu Halima fana nana i y'a faamu muso gurum musa fɔ wa minnu fana tun bɛ na denw minɛ ka sin d'u ma a bɛɛ tun tɛ fantan ye koyi gurumɛbaw tun b'u la setigibaw fana tun b'u la ayi awɔ parce que u dɔnnen de don n'a ye dugu bɛɛ tun tɛ quoi mais n'u nana fana u bɛ den de ɲininkali kɛ olu tun b'a kɛ ni nata de ye ni se bɛ den min somɔgɔw ye mɔgɔw tun bɛ girin o de kan mɔgɔw tun n'a sɔrɔ se tɛ alakira somɔgɔw ye fa fatura ba de bɛ yen bon mɔkɛ yɛrɛ fana se ba t'a ye donc n'u nana a bɛ sigi ka discuter de donc a bɛ ɲininkali kɛ a fa bɛ yen wa a fa bɛ mun baara kɛ k'a lahala bɛ cogo di ba bɛ cogo di ba bɛ mun na a somɔgɔw mɔgɔ sugu jumɛnw don tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka sin d'aw den ma awɔ
Oui, bon, imam, parce que Europe c'est faamu cogo min na fana par exemple ni a fɔra ko ka den min filɛ nin ye a fa bɛ balo la parce que généralement i b'a sɔrɔ fa ale ka lahala de kama olu bɛ se ka bonya ni fɛn ninnu sɔrɔ peut-être hali ni mɔkɛ bɛ yen bon Abdul Mutalib bon kana kebiran min kibari Maka mɔgɔba don bon hali ni i ye jateminɛ fana kɛ a fɔra ko yani ala kɛra yɛrɛ ka na yɛrɛ Abdulayi ninnu k'a fɔ ko a ye denkɛ cɛ 10 sɔrɔ mais ko ka sarakati minnu fɛn bɔ olu ye nafolobaw ye bon ni an ko bon ko fɛn kun tɛ cogoya kun tɛ mɔkɛ bolo o faamu ka gɛlɛn dɔɔni mais n'a fɔra ko den fa bɛ yen bon fa bɛ se k'i jɔ a den ka musakaw la akisari ka tɛmɛ mɔkɛ kan voilà o sugu dɔ kɔni y'a parce que ni ko arabu ma dɔrɔn ni ko olu ka laada ni ko den fa tɛ olu u b'o donni jigin parce que olu bolo fa de kan ka geste kɛ den kun wa hali ni se bɛ mɔkɛ u b'u basé fa de kan bon o fɛnɛ u tɛ nkalon tigɛ n'i nana Abdul Mutalib y'a f'i ye a ko yatimɛden don dɛ a b'a f'i ye ten ne bɛ se k'a ta o kan o don ne tɛ se k'a ta o kan yatimɛden kɔni Allahu akbar bon mɔgɔ caman de banna la a garisɛgɛ donna Halima la parce que ala ye fɛn dɔ de yira Halima la ni ala y'i kanu ka ban dɔrɔn a banna a bɛna ni sababu de ye i ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sababu min i lase yen ala i bɛ taa ye hɛrɛ in kɔni n'a bɛ sɔrɔ n'ala kelen don k'a da i golo la sababu dɔ bɛ na i bɛ taa a mana kɛ cogo cogo a mana janya cogo cogo a mana gɛlɛya cogo cogo bon Halima fɛnɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam a dili Halima ma min kɛ Halima ye sin don a da kɔnɔ n'o ye kinifɛn sin ye ala kira y'o min k'a min a y'o bɔ a da kɔnɔ a ye numanfɛn sin don ala kira ma sɔn k'a min i b'o kun dɔn ja den dɔ tun bɛ Halima bolo o fana bɛ sin na a y'o to ye quoi san 40 ko kuma kɔni tɛ min bɛ bɔ na a ye nin yira donc a ka tilennenya n y'o de f'i ye kira y'a sɔrɔ yen ale tɛ fɛ ka nɔnɔ bɛɛ lajɛlen min ka den in fana to yen o fana ka hakɛ de bɛ yen Allahu akbar den wɛrɛ tun bɛ Halima bolo a bɛ ka sin don o fana ma Allahu akbar kira ye nin to yen o de kama kabini a bɛ bɔnmina na a tilenna parce que a sœur dɔ tun bɛ ko Shayima ukhtu Rasul sallallahu alaihi wasallam k'ala kɛra balimamuso a balimamuso dɔ sin min yɔrɔ la oui n ko y'u ka kɛlɛ taara u ka dugu min na balimamuso in kɔsɔn ala kira y'u k'u bila a yafara k'u ye fɛn fɛn minɛ o la k'a bɛɛ segin o ma k'ale balimamuso don o fɛnɛ taalen u y'o f'u ka dugulamɔgɔ ye bonya ye olu bɛɛ nana don silamɛya la a y'a ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zu quwwatin zu hurmatin zu makanatin zu izin zu fadlin muta'un muti'un kada musidiki rahmatun bushra gawzun ghiyasun ghisun ni'matullahi hadiyatullahi siratul mustaqim togo in bɛna a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na a kelen to ala kira tɔgɔ kelen bɛɛ bɛ se a bɛɛ se ka kitabu fa ni Muhammadu ta ni Ahmadu ta ni Hamidu ta Muhammadu Ahidu Wahidu kɛmɛ fila ni kelen a tɛ i n'a fɔ ala kira tɛ tanu i komi anw bɛ tanu cogo min na dɛ ale ta de b'a la e yɛrɛ tɛ se k'a bɛɛ de fɔ a b'ale la de ale ta de b'a la tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ fɔ anw na o t'anw na o ye tiɲɛ ye mais an bɛ nisɔndiya n'a ye ten fu an b'a minɛ ten mais i tɛ se ka ala kira ta bɛɛ fɔ i bɛna fɛn fɛn fana fɔ a kan o b'a la o de bɛ yen an ko a yɛrɛ ko ten k'an ka fɛn bɛɛ fɔ ale ma olu la bamuso ko la sauf seulement an kana fɔ k'a ye ala den ye a banna a kan ka n'o fɔ n'o tɛ ne mamuso fɛn fɛn y'i diya a fɔ Mamadu la i tɛ se i kana fɔ ala don walima ala den don i c'est tout dɔrɔn n'o tɛ fɛn fɛn ɲuman a bɛɛ fɔ a ma a bɛ bɛn a ye juguman bɛɛ to yen law kunta fazan ghalizal qalbi lan fadu min hawlik o fɔra ala kira de ma
a ko Muhamadu n'i jogo kun ka jugu i tɛ sɔn mɔgɔ ta ma a ko i kun tɛ sahaba kelen sɔrɔ lanfaddu min hawlik lanfaddu a bɛɛ kun bɛ taa awɔ mais i b'a sɔrɔ mɔgɔba dɔw bɛ yen mɔgɔba y'a daminɛ i bɛ jama y'u nɔfɛ mais ni mɔgɔba nana se dege dɔrɔn bɛɛ bɛ taa parce que a tɛna mɔgɔ muso to a t'i ka nafolo to a t'i den to i bɛ yɛrɛ ɲini dɛ o bɛ mɔgɔbaw la a bɛ dugutigiw la a bɛ alimamuw la a bɛ karamɔgɔw la ko daminɛ kalanden caman bɛ sɔrɔ ko daminɛ jama caman bɛ sɔrɔ mais ni ko nana se degré dɔ ma i b'a ye bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini parce que minnu gɛrɛ olu de b'a dɔn ni min yɛrɛ ɲini ko dɔ b'i sɔrɔ dɛ lanfaddu mais o ma kɛ alakira ye dɛ sallallahu alaihi wasallam o ma kɛ alakira ye fiyewu bon ani an ba Khadija yɛrɛ fana ɲɔgɔn sɔrɔ cogo jumɛn na alakira ni an ba Khadija parce que ninnu bɛɛ yanni san 40 cɛ Khadija fana ye maganka de ye awɔ magan yɛrɛ woloden don awɔ a fa ye maganka ye a ba ye maganka ye a bangina magan a tile ni alakira tile bɛnna hali n'a sɔrɔ a ka kɔrɔ n'a ye u ka génération don san 15 de kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a kun ye furu dɔ kɛ yanni alakira ka ɲɔgɔn awɔ mais a y'o bɛɛ fɔ i bɛ muso dɔ fɔ a b'a dogo i la i bɛ muso dɔ fɔ i b'i dogo a la mais o ma kɛ alakira ni Khadija tuta ye dɛ awɔ u y'u jɛya ɲɔgɔn ye de bon Khadija tun ye alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a jate minɛ de a y'a jate minɛ hali bi o musow bɛ yen u bɛ cɛ jate minɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ kɛ karamɔgɔ walima i ye mɔgɔba dɔ ye u yɛrɛ bɛ na n'u yɛrɛ ye karisa o b'a sɔrɔ se b'u ye u b'a yir'i la karisa ne ma k'i fɛ wari kama foyi fɛn bɛɛ bɛ ye mais n ye jugu dɔ de y'i la o de kɛra Khadija tun ni alakira tɛ sallallahu alaihi wasallam a ye jugu dɔ de ye alakira la donc ale mago bɛ mɔgɔ min na o de ye nin ye as-sadiqul amin awɔ i y'a faamu bon yan'a ka kɛ a y'a testé k'a lajɛ parce que mɔgɔw bɛna mɔgɔ dɔ mankuti ye i y'a faamu maabaw tɛ sɔn mais u b'i kɔrɔbɔ quoi awɔ a ye alakira kɔrɔbɔ a nana sɔrɔ a fara cogoya min na a bɛ ten a n'a sɔrɔ a b'a jɔyɔrɔ la alakira ma bouger u ye danaya de fɔ a ye ayi mɔgɔ min t'u ka nafolo di alakira ma k'a k'a mara yanni kiraya ka na awɔ u t'u bolofɛnw d'a ma dɔw yɛrɛ tun b'a kɔrɔbɔ n'u nan'u ka fɛn d'a ma u b'a jate minɛ ka taamasiyɛn dɔ ɲini fɛn in na quoi parce que dɔ bɛ se ka n'a ka nafolo di ne ma ne bɛ n mago ɲɛ a la n'a nana o b'a sɔrɔ ni ala ye nɔgɔya kɛ n bɛ dɔ ta ka d'a ma o tɛ alakira ta ye dɛ n'i nana d'a ma cogo min a b'a bila ten ale t'a k'a mago ye a tɛ s'a ma i nana ni min ye awɔ i nana nɔfɛ i bɛ taa n'o kelen de ye awɔ a ka sa t'a la ayi bon o y'o de y'a la Khadija y'o de y'a la a sɔrɔla k'a wele k'a ka nafolo bɛɛ ta k'a d'a ma a ko ne ye jagokɛla de mais ne bɛna n sen bɔ a la nafolo filɛ ne ta li safari ila Sham taa i ka taa marchandise san ka na a y'a sɔrɔ jɔnkɛ dɔ bɛ Khadija yɛrɛ bolo a ko tugu a la Maïsara awɔ i k'a ka yamaruya kan n'a ko i ka fɛn fɛn k'a kɛ mais a jate minɛ awɔ a bɛ se ka kɛ patron bɛ ci i bɛ taa Dubaï walima i bɛ taa Hong Kong Chine i bɛ taa fɛn dɔ san i bɛ taa sɔrɔ a da jiginna mais patron yɛrɛ tun bɛ taa san wagati min na i b'a sɔrɔ a da jiginna o jukɔrɔ mais patron b'a fɔ a bɛ sɔrɔ nin prix in na mais e taara sɔrɔ prix wɛrɛ la min m'o jukɔrɔ awɔ ni ala kɛra o kɛ n'a nana an kun y'a sɔrɔ nin fɛn in i ko nin da in don mais an y'a sɔrɔ a jiginna nin da in de don an y'a san nin de la est ce que bɛɛ bɛ se k'a kɛ bɛɛ bɛ se k'a kɛ u b'a fɔ ko y'ale garisɛgɛ de o yɛrɛ ta b'a fɔ yɛrɛ patron yɛrɛ min fɔ an taara sɔrɔ dɔ fara bon ala kɛra taara jago kɛ o cogoya la ni danaya ye ala fana ye barika don jago la Khadija tun bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a doublé la ala kɛra nani nin bɛɛ ye danaya dɔ d'a la awɔ a yɛrɛ de sɔrɔla ka ala kira wele ka mɔgɔ caman ko Muhamadu m'a fɛ i ka n furu o donna ɲɔgɔn na tan de an ba Khadija yɛrɛ awɔ ale yɛrɛ de ye ala kira a y'a sɔrɔ a bɛ san 25 awɔ a y'a sɔrɔ ala kira bɛ san 25 cidenya ma na awɔ nin bɛ san 40 na a ko m'a fɛ i ka n furu Khadija de y'a fɔ awɔ
ala kira ka sɔrɔ ka se a faw ma o ka sɔrɔ ka ɲinini kɛ nka a ma wari d'a ma ko n furu dɛ ala kira y'a ka wari bɔ a nanen fana a m'a balo dɛ ala kira yɛrɛ tun b'a ka balo di jago kɛlen ala ye barika don jago la o kɔnɔ kɔrɔ ni muso waritigi b'i bolo a tɛ bɛn i k'i sigi k'i bolo de sɛgɛn tigɛ k'i da ka sunɔgɔ i bɛ baara de kɛ don dɔ la a b'i gɛn dɛ o ka teli u fɛ quoi don dɔ la i bɛn'i ka valise sirilen sɔrɔ da kɛrɛfɛ ko karisa an ka yafa ɲɔgɔn ma so ye ne de ta ye n'a y'a sɔrɔ i kun kelen bɛ k'i jɔ yɔrɔ la o tɛ se ka kɛ o tɛ kɛ o tɛ kɛ mɔgɔ ta tɛ ala kira la koyi sallallahu alaihi wasallam muso ta t'a la den ta t'a la sahaba ta t'a la ale ta de b'i la n'aw jɛra ale ta de b'i la o tiɲɛ awɔ ni fɛn o fɛn kɛra ale a t'i sigi k'aw lajɛ dɛ awɔ ne ye maaba ye ayi non ayi a yɛrɛ bɛ dɔ de kɛ n y'o f'i ye a taara kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛdenw nɔfɛ ka kɛlɛ kɛ oui kɛlɛ dɔ la u y'a jogi yɛrɛ oui i y'a faamu ala ye nin bɛɛ kɛ an k'a dɔn quoi Khandaku senni na Ghazatul Ahzab ayi dingɛ senni a farala mɔgɔw kan a farala mɔgɔw kan Allahu akbar misiri jɔli a dɛmɛna mɔgɔ fɛ a ye tilali kɛ a yɛrɛ ni mɔgɔ dɔw farala ɲɔgɔn kan kandaki do a ko Sulemani mina ahlul bait a Sulemani fara Al-Farisi o de olu ka seribuya sɔrɔ o de fɛ awɔ kandaki do parce que o de nana n'a hakilina ye oui awɔ jama kira ka an Sulemani ala kira ye kodɔn n'ale hakilima de a ko Sulemani mina ahlul bait ala kira sallallahu alaihi wasallam ni Kadijatu donna ɲɔgɔn na o cogoya la u ye furu kɛ Kadija de y'a den bɛɛ wolo fo kelen awɔ furu kɛra Kadijatu ye den 6 de sɔrɔ ala kira ye mais den yɛrɛ bɛɛ lajɛlen den 7 ye den 7 awɔ Kadijatu ye musoman 4 de sɔrɔ ni cɛman 2 i y'a faamu Kasim ani Abdullahi musomanw na Zeinabu Rukhiyatu Mukhlusum Fatimatu Zahra Al-Batul ala kira yira ale de la Fatima wallahi ni musoya tɛ ni y'a natɔ i b'a fɔ ko rasulu bɛ nale Allahu akbar ko Fatimatu bid'atun minni awɔ ko dɔ bɛ Fatimatu la o tɛ fɔ arajo la o tɛ fɔ télé la o tɛ fɔ wajuli kɛnɛ la o bɛ di walandaw de la bulongonanaw la awɔ muso sila ko ala kira sallallahu alaihi wasallam an ba Fatima a ma don ala kira ka so kɔnɔ waati si hali n'a sɔrɔ Mamadu sigilen don Mamadu bɛ wuli k'a kunbɛn depuis da la ka na n'a ye a b'a embarrasser ka na lasigi a y'a kanu dɛ a ye denmuso in kanu ala kira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ bɛɛ kun ka d'a ye mɔden ninnu fo mɔgɔw bɛ kabakoya wala n'a bɛ seli Alasan mina yɛlɛ k'i sigi a kan na Useni mina tuma dɔw la n'u ma jigin ala kira taa a kunkolo kɔrɔta ka to seli la Musa mɔgɔ ka k'i muso fɛ ka k'i den fɛ o ye silamɛya de awɔ ni mɔgɔ a taa muso fɛ a taa den fɛ silamɛ tɛ o parce que silamɛya ye ala kira de e ma se k'a ladege mun na i seko dama yira la aw de fɔ ko an ka musow minɛ k'u bɔra fɛn min na fɛn jɛngɛnen don k'an k'u minɛ ten bɛɛ b'a dɔn sogofagalan jɛngɛnen don mais ne ko k'e b'a tilen dun a bɛ kari e dun taara sa mun na i b'a dɔn ka jɛngɛnen don voilà donc fo mɔgɔ f'i ka denbaya yɛrɛ de ka e ka bonya fɔlɔ fo i ka denbaya de k'a dɔn i ka hinɛ fɔlɔ i ka hɛrɛ fɔlɔ a fɔlɔ i ka denbaya de fɔlɔ la awɔ khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli jazakallahu khayran alakira de y'o fɔ ni mɔgɔ ye a n'a ka denbaya bɛnnen tɛ silamɛ tɛ o alakira y'o de fɔ ko mɔgɔ min ka fisa n'aw bɛɛ mɔgɔ min
kan ya ka dima la nawo aku wa mo ko shitani ala kira bo parce que ale ka hɛrɛ ka bɔ ka dima la an bɛɛ lajɛlen kan nawo o denba ye fɛn ba ye muso fɛ wallahi ka k'i denw fɛ o de ye silamɛya mais kuma bɛɛ an ɲɛ kumuni no ɲɔgɔn kɔrɔ mankan de bɛ yen furuku de bɛ yen kelen no ka kɛ komi i fa den e denw yɛrɛ tɛ hinɛ foyi sɔrɔ e yɛrɛ la hali n'u gɛrɛla boyi ta boyi an tɛ denmisɛnnin na yɔrɔ ye chef de famille dɔw b'o fɔ kɛ dɔw b'u denw wolo gɛn de ala kɛra ma kɛ ten jɔn de bɛna a dilan jɔn de bɛna a dilan fɔlɔmɔgɔw tun ka farin mais u tun bɛ dilanni kɛ mais anw y'a kɛ ni kodɔnbaliya ye bi olu ka farinya tun ye dilanni de ye o awɔ mais anw ka farinya kɛra tiɲɛni de ye Allahu akbar to ni muso a bɛ to ka baro a bɛ sigi i yɛrɛ bɛ ala kira ka ɲɛnamaya fɔ a ye a n'a musow tun bɛ cogoya min na a b'a muso minɛ cogo min na u b'a minɛ cogoya min na n'o kɛra e b'i muso minɛ ten a yɛrɛ b'i minɛ ten foyer tɛ diya a n'a denw fana tun bɛ cogoya min na i bɛ to k'i denw wele ka gɛrɛ la ka rasulu ka tariku fɔ a ye a n'a denw tun bɛ cogoya min na ani Fatima tun bɛ cogoya min na Zinab Rokiya Umu Kulsum Kasim Abdullah n'u tun bɛ cogoya min na u b'i kanu e yɛrɛ b'u kanu i ni muso a ka to ka dumuni kɛ i ni denw a ka to ka dumuni kɛ u bɛ ladabu sɔrɔ u tɛ kɛ ɲɛjugu ye koyi awɔ wa n'u taara mɔgɔ t'u lagosi fɛnɛ hali n'u taara dunmayɔrɔ la mɔgɔ b'a ko karisa denw maralen don u b'a fɔ tan awɔ parce que n'u fa bɛ sigi a dumuni kɛ a b'u ladabu dumuni kunna den dɔw ye a bɛ dumuni na a bɛ yala yala la a n'a fa tɛ dumuni kɛ ɲɛ bɛ yala la fɛn min mana bila ale fɔlɔ b'a ta a ne fa tɛ dumuni kɛ ladabu t'o ye wa ala kira nin ala kira kan ka ye nin bɛɛ la an ka dumuni kɛ cogo ala kira ka y'a la an muso maracogo an den maracogo an taamacogo an kumacogo an bɛ jama la an b'an kelen na ala kira kan ka ye nin bɛɛ la Allahu akbar ala kira ye sɔrɔla sɔrɔ a ye cɛ don a bɛ ka dumuni kɛ n'a numankuru ye a ko mun b'i kini bolo la dabo goya goza a ye kuma jugu fɔ ala kira k'ale kini bolo t'a da sɔrɔ ala kira ko a ka n'i da sɔrɔ ala kana to a k'i da sɔrɔ cɛ sara kini bolo ma se ka don a da la mais est-ce que ni mɔgɔ maralen don i bɛ mɔgɔba jaabi tan ayi oui mais hali ni t'a tigi yɛrɛ dɔ wɛrɛ hali ni t'a tigi dɔ o ba tɛ foyi tɛ a ye ɲininka karisa mun bɛ e bolo dɔ in na a ma dɔn k'a fɔ kini bolo kɔnɔ o de fa ɲuman ye ala kira an kalan nin bɛɛ la i bɛna don i ka so i bɛna bɔ i bɛna don ɲɛgɛn na i bɛna bɔ awɔ an kalan bɛɛ la n'i bɛna kuma jama la an kalan nin bɛɛ la k'a tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ ma i ka ala tanu i ka sɔli nabi ma sallallahu alaihi wasallam ala b'i bɛɛ sababa ma oui siga t'o la n'i bɛna dumuni kɛ i kan ka aya minnu kalan i bɛna ji min hali ni juguman b'a la i bɛ kisi i bɛ tanga a ko hali n'i nana i yɛrɛ si so kɔnɔ n'i nana k'i ka salamu di mais o ni mɔgɔ fo bi foli salamu min o tɛ kelen ye n'i nana mɔgɔ sɔrɔ so kɔnɔ i b'a fɔ assalamu alaikum ou bien assalamu alayka mais n'i yɛrɛ bɛna don i ka so kɔnɔ mɔgɔ tɛ i b'a fɔ assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin o siri tigɛlen ye awɔ o bɛɛ yera rasulu ye sallallahu alaihi wasallam bon furu fana kelen ye imam ni a ye an b'a ka diya sotigiya olu fana ɲɛnɛmaya daminɛw a bɛ n'a fɔ yɔrɔ o fana ni a ka cidenya o naliw ma janya ɲɔgɔn na ou bien o fana kɛra cogo jumɛn na ma janya ɲɔgɔn na i y'a faamu furu kɛlen alhamdulillah ni nabiɲumanya o nana parce que nabiɲumanya bɛna fɔlɔ yanni kiraya ka na awɔ kullu rasulun nabiyun walaysa kullu nabiyyun bi rasul ciden kira bɛɛ ye nabiɲuman ye nka nabiɲuman bɛɛ tɛ kira ye o tiɲɛ ye o tiɲɛ ye bon nabiɲumanya de fana bɛna fɔlɔ n'o nana kuma min na kuma kiraya bɛ sɔrɔ ka na kiraya ye jumɛn yamaruya bɛ na awɔ o kuma bɔ i y'a faamu bon kadijatu ye ka ɲɛnamaya fanba kɛra nabiɲumanya de kɔnɔ mais kiraya bɛna kuma min na o y'a sɔrɔ ale fatura mais
Oui, mais waayu bɛ d'a ma tuma min na o y'a sɔrɔ Kadija tɛ yen wa? Awɔ, o y'a sɔrɔ a bɛ yen. O tɛ kiraya ye wa? Awɔ, o ye kiraya ye. Awɔ. N b'a fɔ a fanba quoi. Awɔ, a fanba, oui, a ka ɲɛnamaya fanba kɛ. Fanba, oui. Voilà, parce que danaya jogo a ye fɛn minnu ye Alakira la nabiɲumanya taamasiyɛn minnu. Bon u donn'o la. Surtout minnu, awɔ. Kosɛbɛ. Ya. Parce que kira bɛna daminɛ tuma min na ni wahayu commencera ka na i y'a faamu Kadijatu ka fatulu nana f'a fɔra a san ma Alakira ma ko amul huzn. Awɔ. Gɛlɛya dɔw y'a sɔrɔ. Mais yanni ani Kadijatu donnen ɲɔgɔn na ko caman tɔɔrɔ caman tun bɛ yen o tun b'a sɔrɔ ani Kadijatu donnen ɲɔgɔn na Kadijatu jɔra o yɔrɔw la parce que a ye mɔgɔ sɔrɔ sisan a bɛ kuma a b'a ka kow lakali mɔgɔ min ye. A bɛ n'a fɔ an ba Kadija fana nana o nana fara Abu Tɔlibu kan quoi parce que Abu Tɔlibu fana tun bɛ o jɔyɔrɔ la comme protecteur. Yɔrɔ fa jɔyɔrɔ bɛ yen mais muso fana jɔyɔrɔ bɛ muso jɔyɔrɔ ka bon. Voilà. Surtout e jɔyɔrɔba min fɔ Kadija yɛrɛ la danbetigi don jogotigi don sɔrɔ b'a la ni sarafu b'a la kɛrama b'a la ni jɔyɔrɔbaw ye. Kira yɛrɛ nani ka bɔ kuluwo la ni kuranaya fɔlɔ jiginn'a kan a n'a lahala min na ni muso dɔ don a bɛ boli aw ko fa b'a la a yɛrɛ maîtriser a bɛ siran ɲɛ parce que a ma deli ka ni ɲɔgɔn lahalaya la bon a bɛ ka kuma dɔw fana fɔ kuma minnu a faamuya man di ni dɔ do laban min mɔgɔ bila u b'i siri ka taa ni kabanu la dɛ walima u bɛ taa ni jinɛtigi dɔw fɛ yen mais a y'a hakili sigi mais a y'a hakili sigi o don Kadijatu bɛnkɛ dɔ bɛ yen ko Nawfal Alakira bɛ fɛn minnu kɛ a taara lakala ye a ko n denmuso ya k'i bɛ hakili sigi a ko taamasiyɛn minnu n'i bɛ k'a fɔ i cɛ la a ko kira minnu tɛmɛna ni nabiɲuman minnu tɛmɛna olu ka lahalaya dɔ don a ko ne kɔni t'a dɔn a kɔni fɔra ko kira tɔ ye kelen mais i bɛ ka taamasiyɛn minnu fɔ n sigalen b'i cɛ awɔ a k'i hakili to a la bon o fana ye dɔ fara Kadijatu ka jagɛlɛya kan awɔ donc a kɛra kira ka conseil ye i y'a faamu mais kuma dɔw la sa kira bɛ yɛlɛ kulu la a b'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye dɛ k'a b'a fɔ k'a b'a yɛrɛ fili parce que i b'o ye kitabu dɔw la kana kitabu bɛɛ kalan awɔ mɔgɔ min protégelen nana n'a nana fɔ ko mɔgɔ min dafalen nana huwa fi ismatillah ne ye dugutigi kɔni den k'i kun da kogo la a fa tɛ dugutigi o n'o tɛ kibaruya bɛɛ de bɛ taa fɔ aw ka so sɛnɛ k'i kun da kogo la bon Kadijatu kɛra jɔyɔrɔba ye Alakira ma quoi i y'a faamu o de la n ko muso cɛ k'i hakili to a muso la muso fana jɔyɔrɔ bɛ Ala ko la a jɔyɔrɔ bɛ cɛ ka foyer la a jɔyɔrɔ bɛ hali ka baarada parce que kuma dɔw la cogoya dɔw b'i sɔrɔ baara yɔrɔ la n'i nana lakali muso ɲuman ye a b'i bilasira i b'i bɔ a kɔnɔ e yɛrɛ t'a dɔn i b'i yɛrɛ sɔrɔ nin ko ninnu na cogoya min na mais n'i y'a lakali muso ɲuman ye a bɛ sira d'i ma a ka ca Ala fɛ n'i taara sira fɛ i bɛ bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔ hali an ka mɔgɔ kodɔnnaw b'o kuma fɔ imam ko problème min solen don quoi c'est à dire problème dɔ b'i dara a solen don yɛrɛ n'i nana n'i y'a f'i muso ye dɔrɔn a bɛ bɔ da d'i ma merci oui c'est à dire problème bɛ a chaud e yɛrɛ solution foyi t'i bolo n'i y'a fɔ a bɔ da d'i ma oui hali bamanan n'an ye kuma fɔ bulon kɔnɔ ko an k'a to sini sɔgɔma ko mɔgɔ si kana kuma a ye taa sini an bɛna an bɛ jaabi di awɔ parce que n'i taara i bɛ taa lakali di o i bɛ taa muso de ye awɔ donc n'o kɛra a mana kɛ cogo cogo an kɔni bɛ dɔ ka hakilina la an bɛ bɔda sɔrɔ mais alimami o fana ko in taara juguya fo a taara ka taa furuko ni fɛnw bɛɛ fana t'u bolo o fana gɛlɛyara dɔɔni dɛ vous savez wa kuma dɔw la ni adamaden kana i yɛrɛ labila kojugu wa n'o tɛ a bɛ kɛ tiɲɛni ye yɔrɔ awɔ kan'i fɛnɛ n'a fɔra ko i hakili to muso la i fɛnɛ ka n'i ka ko bɛɛ to a bolo a bɛ faamu n'a fɔra i ka den fɛnɛ i ka to k'a gɛrɛ la a b'a fɔ i k'a kɛ kulonkɛ ɲɔgɔn ye voilà limite bɛ fɛn bɛɛ de voilà nin ye kumaba ye limite bɛ fɛn bɛɛ kodɔnnaw de bɛ baara kɛ n'a ye awɔ bon an bɛ wagati min na kodɔnbaliya de cayara o de y'an sɔrɔ i y'a faamu fo ko furuko yɛrɛ taara di musow ma
dɔw yɛrɛ t'a dogo bilen i b'a to an balaka komi olu de y'a ko fanba ye an b'olu ɲininka wa f'i tan e ti kamalen mɔgɔ yɛrɛ kan ka nin bɔ i da hali n'o b'i kɛ o ti fɔ oui kuma bɛɛ ti fɔ kɛnɛ ma ko dɔnnibaga dɔ tun bɛ yen nɔ Musa baba o kalanba tun t'a la a tun bɛ baara kɛ ni kodɔn de ni samiyɛ sera dugulamɔgɔw bɛ n'a ɲininka karisa jiko lajɛ an ye n'an bɛ ala deli de kɛ ni ji ka dɔgɔ walima ni ji de ka ca n'an bɛ labɛn min kɛ i b'a dɔn ale ka dɔnni mun ye mun ya ni samiyɛ sera kɔnɔ minnu bɛna ko ngɔnjɛrɛbaw olu tɛna bada wolo ninnu ale tun bɛ t'olu de ɲaga lajɛ n'a ye ngɔnjɛrɛbaw ye ɲaga da yiri sanfɛla la a b'a ko ji bɛ caya mɛ n'a ye n'u ye ɲaga da yiri jukɔrɔla la o kɔrɔ ko ji caman tɛna ɲɛ jateminɛw don donc a bɛ to fɔ mɔgɔ ye a ko an ka ala deli ni saraka fara an bolo da la dɛ n'o tɛ ɲinan ji ka dɔgɔ awɔ ɲinan a y'a cɛsiri kosɛbɛ a ka foroba sɛnɛ ji bɛna ɲinan de mais o kuma ale yɛrɛ ni ala cɛ a fatutɔ a y'o de fɔ a den a ko n den ale tun bɛ ale b'o min kɛ ale yɛrɛ bɛ balo min sɔrɔ hali minnu bɛ sɛnɛ kɛ o t'a sɔrɔ a ko n den a ko i fa ka bonya n'a ka dɔnni nin de don dɛ gindo don fa fatuli o san yɛlɛma dugulamɔgɔw nana den yɔrɔ la a ko an kun dalen don i fa la dɔnni mun b'a la n'an ka samiyɛ sera an bɛna kibaruya ɲini a fɛ a ko o tuma an b'a fɛ ɲina i ka ɲina kibaruya e yɛrɛ k'a lajɛ an ye ale ye mun fɔ jama la ko a ye n kɔnɔ ko n bɛ taa ngɔjɔrɔbaw ɲaga lajɛ a y'a fɔ tan de awɔ ale wulila n'a kana bɛɛ taara aw ka dɔnni de ye ngɔjɔrɔba ɲaga ye alors min waati korona kosɛbɛ i bɛ dugawu k'an ye komi yɛrɛ misiri bɛ k'i kɔnɔ n bɛ dugawu k'an ye teliya la n bɛ taa wolo kan inshallah musa an bɛ dugawu kɛ ka dugawu kɛ waritɛm yɛrɛ a diyara n ye ka dugawu kɛ jamana ye a diyara n ye inshallah ala ka an n'aw bɛɛ dɛmɛ ami ala k'an bɛɛ wasa ami n bɛ dugawu kɛ hami min banna bi o ye jamana ka suma ye ani jamana ka kɔrɔta yala bi ala ka jamana ala k'a suma ala ka jamana ala k'a kɔrɔta ami jamana a kalifalen don an balima minnu na wagati in na ala ka jamana ɲɛ u bolo ala ka n'a tiɲɛ u bolo ala k'u kɛ mɔgɔ tilennenw ye ala ka n'u kɛ mɔgɔ jɛnɛ an bɛ dugawu kɛ jamanadenw ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka an bɛɛ kelen ma an bɛ wagati min na n'o ye samiyɛ ye ala ka ji ɲuman d'an ma ala ka ji ɲuman d'an ma an ka taabaa an bɛ dugawu k'u ye ala ka hin'u la banabaatɔ minnu bɛ so kɔnɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la ala ka kɛnɛ ka dugawu kɛ an denw ye ala ka barika d'u la ala k'u ka kalanko n'u ka baarako ala k'a nɔgɔya ala k'a nɔgɔya dɔnnibagaw ala ka tiɲɛ ala k'a sabati u nɛ ala k'a sabati u nɛ allahumma ansur man nasara din allahumma ansur man nasara din wa khudh man ghazala al-muslimina ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban allahumma ansur bi fadlika sultanana وأهلك الكفرة آمنا في أوطاننا وول أمورنا خيارا ولا تول أمورنا شرارا وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin balma islama wa baraka mamina mesa au ka rajumandi kunna rajo shende ni wati na ya balma kenda an karamo ni anga almamino imam masri baba silaye mi sanfili juma misri aleye o almami bay amba reka telefone numéro ambo dia mo ka dine nyingalu kama no ye 76 21 92 91 76 21 92 91 walma 66 90 34 35 biworo ani woro bikononton bisaba ani nani bisaba ani duru 66 90 34 35 na Allah taala sona ni ala ye denendo yirana no kan ka be septembre kalo kile 10 ani woro ma o kan ka be mawludu doma o ye doma kalo o ya kile 10 ani flado ye mi ye dinguni fana ke ro sa ni Allah taala ni kalo kile no septembre kalo dimanche do ni Allah yirana kalo kile muga ani fla kan ka be dinguni dogo kuma inshallah ala kan wati ba no ala ko yirana kene munu mina siki anga to karamo bo fa ala ka ke here kene do munu ka ala ka bela jiri mine malik kansai Musa babasila ambe aw fo ni ka aw bela jide blala ka heraw konnana jamana yi ala ka heraw kai ka nga fulkena kula se sanfili misiri a selbaw bela jide mana sikida bela jide uye uka almami blaka na fe bi ajarani allah taraka here kanu bela jide aw kan be ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlenna araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛ suru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ musa baba sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqa allahu alazim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio